دار أبراهات أو أسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقم مولاي صلي وسلم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل ادعوني أستجب لكم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل الدعاء سلاح المؤمن صلوات الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي على تنوكا أبركدا masami nyafo anye aka gafe sanuman kono ayonwele mbe aujabi ka sali kido la son herma ka ana somo bela jile alemi nyafo anye aka kuma kan sanuman kono ka fo duau de islame ka pamuruye ambawlo dunia ka fo niye anye madar sherif la doimana ka ben septembre kalot le shegima samba flani muga ani duru nin kana sanuma min flaniye mauludu dogokun konnana dombe krenkren ni kanin kana insigi duau kalan kene du duau dun kelen du haju yira yoro de do mi ni anfana kalamoga Seydi Cheikh Ousmane Madan Haidara ya sigi islame bela jelenye ala sonama nin kene min flene ansaru bado ansaru kanu bagaw bado bamako ana lamini bela jelembe nin kene sanuma indo nasira ma shite toko fona kara ma min te kene kalama ani min tay darurai ala sonama do jabi chama sorola kene konnana nyinanta baraw fana a jama boyena kosobe sango sando de be fara jama kan a bara kun folo damnyana an karmogola kaw no yi wudul islami che bawye wuluka alqur'ane kalan ko chama ka dalailul khairati kalan ko chama ka ala ko sumo chama ke ka do chama ke jama sanuma min be a bela jelen kelengelinayi karamogona ka dimba yayi an faso mali babe lahaliya min konnana oye diye bela jelenye basigi kolosuma obeseka sabati chugomina o mi anfana karamoga Seydi Cheikh Ousmane Madan Haidara kala nyini bete menen ko fe alqur'ane duwawu kalana fokata si anfana karamoga Seydi Cheikh Ousmane Madan Haidara selen ko kene kono an karamoga Muhammad Lamin Cham ka bismillah da kunya fla barakun folo la anga je ka nyima da ofe ima jugumange mala ni nyumate e ma jugumange mala sirvike asamana ikaje iyera kuma sirvike ejeni iyera kuma sabu yini koro kado alako dafe ka dabo kabo alako tala sirvike ema alako take o de kama ijare yere sirvike analina iye barake ni ejiye nafa ikajiri dena mau sigira suma koro mau ya du jora ni sinji utugura ni furu dilala ni jigu fara ni jiebura garola ni sirvike ikanyuma yayo horo besa ni makira nyumangele ye horonza sirvike ikakudla ay fere ko do ma sebe besela sirvike eka sabali e kele jugutigi be karaba sirvike eka munyu ay kele jugutigi be karaba wa sirvike eka sabali e duguya tasmamana be fa ka boy nofu kuma labana sirvike nani sarani nani ye ika fanda ya wati iya masiri ni ku yere lai sirvike ekurani yere o kama bima masiki ikunada sirvike ikele ka nema soro iya masiri ni ala barkadai sirvike emai ala ya jidiwa eka kobi jidi atinna dashi sabu kadaka iya ala de barkadana ima fi nema mi fi alama nema meke ki yere boya mama sirvike misali kera jiri ni jiri dena ka de koko abulo bi jigi ka surunya maula wa sirvike bada ebi korota bada ebi surunya maula ika suru falawla ika suru miskinawla ika suru bolokolawla ika suru yatimewla hakeza sirvike la jarabi ko sabali ke ka masiri ninjugu ya kila isaballa jugu kungela ya kila isaballa sirvike eka sabali ode oiflo ode boyano o karama kono o mani taba sabra ittaba an-nasru wa faza bi ma'iyati allah sirvike allaba o jimenye ikadoni ya masiri ni munuyi
sirikɛ e muɲuna i yɛrɛ kan miliyɔn 100 yirikaw proposera e ye k'i ka ala tabila ka tugu mɔgɔw jɛɲɛ nɔfɛ sirikɛ e ko bada fandanya i bi sa n'o ye i ti ala bila ka fɛn wɛrɛ minɛ sirikɛ i b'o bonya de kɔnɔ Bahauddin Kemaluddin Sharafuddin Nuruddin Shihabuddin Taqiyuddin Aziz Sharif Usman Madad تفضل مشكورا مؤززا مكرما. nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an fa n'an karamɔgɔ ani Mali Haut Conseil islamique ɲɛmaaba karamɔgɔ kɔnɔnjɛlen karamɔgɔ majiginen a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara ba Madan Haidara ni Bastan Traoré ka ba zumana a ye dakuruɲɛ 2 min lase kɛnɛ kɔnɔ ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أسلموا. نعم. سينا مكنا ميكا. bɛɛ b'a dɔn sinji kɔfɛ ni setigi ala tɔgɔ barikama ye soli kɔfɛ an ka kira baka Muhammad sallallahu alaihi wasallam an n'a sodugu salimaw an n'a ka sahaba ɲumanw an ka foli bɛ nabaga bɛɛ ye maa o maa se yɛrɛ se nin kɛnɛ in kan an ka foli bɛ aw bɛɛ ye minnu m'a sɔrɔ dɔrɔra kama an ka foli b'u ye su in na nin ye an ka donba ye san kɔnɔ su in na ɲɔgɔnna ala wele minnu kɛra jamiyata Ansarudin Islamiya fɛ san kɔnɔ jamana bɛɛ kɔnɔ sigida bɛɛ la a bɛɛ de bɛna fara ɲɔgɔn kan su in na ka kuma ala fɛ ka an suli setigi ye k'an bolo fila jan a ye k'a ka hɛrɛ nata diɲɛna yan ani lahara o de la n b'a fɔ siɲɛ caman nin su in man kan ka fɔ Ansaru si kɔ a man kan ka fɔ kanuɲɔgɔn si kɔ ala bato a sɛmɛ ye dugawu de ye kira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko dugawu silamɛ ka kɛlɛ bamuru don i ka marifa don bɔmu don min natɔ t'i ye nka a cɛnnikɛ da ka bon min natɔ t'i ye a ɲɛnikɛ da ka bon a bɛ fɔ o de ma ko ala weleli an filɛ o kɛnɛ de kan su in na an ka karamɔgɔw n'o ye wulu mɔgɔw ye u kan ka min fɔ setigi ye u y'a fɔ su in na tɛ dɛ san mun bɛ bɛɛ kɔnɔ ka na se su in na min b'an bolo sa k'a ɲini ala fɛ minnu kɛra ala k'u minɛ minnu kɛra ala k'u minɛ a minɛna fana dɛ i m'a ka garibukɛ y'aw kɛrɛfɛ a ka dugawu de don a ka dugawu don dɛ a ka dugawu don ala t'a bi ala t'a bi fiyewu u minɛna a kana saliya a bi a ti a bi diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye kuma setigi fɛ ala ka diinɛ a ye layidu di ko a b'a dɛmɛ anw ye jɔnw de ye an k'an k'an suli ala ye ka ala deli ko an dɛmɛ an k'a dɛmɛ o siraw dayɛlɛla o baaraw kɛra kabini dugu kelen quartier kelen fo jamana 40 ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nin su in na u bɛ kɛnɛ kan yan
ala ni ce ala ni ce Allahu akbar suina an bɛ le 8 9e mois 2025 Allahu akbar o don kuma na namu a bɛ min fɛ ala k'a d'an ma amin amin ala sɔn an bɛ min fɛ tigitigi ala k'a k'an ye amin amin ala an bɛ sɔn sira min ye ala ka don an n'a cɛ amin amin ala sɔn an ka jamana mali an y'a kalifa ala ma Allahu akbar ala k'a kɔlɔsi amin amin ala ka jamana in kɔlɔsi amin amin ala k'an kɔlɔsi a kɔnɔ amin ala kana an labila dafɛn ye amin amin ala i Namu. ɲɛ bɛ gundow la an ko bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ siga t'a la nka ni min ko a ti fara n na ala fɛn dɔ yira a la a ka ɲinɛ anw kɔ amin amin ala sɔn ala fɛn dɔ yira a la a ka ɲinɛ anw kɔ amin amin ala sɔn ala i ka se yira amin amin arina ajaiba kudratika fihim sigay bani arina ajaiba kudratika fihim Allahu akbar o kɔfɛ an ka finitigiw minnu ye layidu ta k'u bɛ faso in bɔ bolo la n'u ni mugu ni kisɛ bɛ kungow kɔnɔ siyɔrɔ juguw la ji juguw min an bɛ dugawu kɛ ala k'u kisi amin amin ala k'u se amin amin ala ka n'u labila amin amin o kɔfɛ namu ala ye layidu di in tansurullaha yansurkum maa o maa n'i ko i bɛ ala dɛmɛ ala b'i dɛmɛ Allahu akbar kira ko kisi ni nɛɛma b'a ma a ko alijinɛna den man ca tun Allahu akbar a ko nka tuuba lil ghuraba Allahu akbar ko nka alijinɛ bɛ tunga mangew ye u ye kira ɲininka kisi ni nɛɛma b'a ma ko tunga mangew ye jeni a ko mɔgɔw tiɲɛnen mɔgɔ minnu ko a ye mɔgɔw dilan u tiɲɛnen Allahu akbar k'olu de ye tunga mangew ye Allahu akbar a ka hadisa dɔw bɛ yen ko a na k'i n'a fɔ takami b'u tɛgɛ i tɛ se ka sigi i tɛ se ka jɔ n'i ko i bɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ i bɛ kɛ ten de i fa bɛ neni i ba bɛ neni o bɛ kɛ mɛ i bɛ ka min fɔ a ka di u bɛɛ ye nka o bɛɛ kɔ u b'i kan parce que shetani yɛrɛ de b'a fɔ a ye yɛlɛ a kan Allahu akbar jeni bɛ fɛ a ka fɔ i ba ye jɛnɛyakɛla ye ayi maa t'o fɛ baya kɔni tɛ jɛnɛya kɛ Allahu akbar don jeni bɛ fɛ i fa ka mankutu ko so don ayi maa si baya kɔni tɛ sonyani kɛ siga t'a la jeni bɛ fɛ i somɔgɔw ka danbe ko namaratɔw don maa si baya kɔni tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo Allahu akbar o fɔbagaw de fa ni ba bɛ ka neni wallahi mɛ kɔrɔ b'a la dɛ n y'o de fɔ a ye a ye dugawu kɛ a kana dabila dɛ sigay n'a dabilala a man ɲi Allahu akbar n y'a fɔ ala yɛrɛ kɛ bɛ ka latigɛ dɔw de kɛ kadawu ni kadari sigay ala kɛ bɛ ka dansigi ko dɔw la nka ko dɔw bi ala bɔ a kan a b'a yɛlɛma Allahu akbar kuranɛ y'o de fɔ ko tuma bɛɛ yɛlɛmani bɛ kɛ ni ala fɛ yan min bɛ yɛlɛmani kɛ ala yɛrɛ de b'o dɔn dekun dɔ de kan k'i sɔrɔ i kan ka accident dɔ kɛ i kan ka sa yɔrɔ dɔ la bana jugu dɔ kan k'i minɛ mɛ i yɛrɛ ka ala wele kama ala b'a fɔ n y'a wuli o tuma na sɛtanɛ bɛ nin su a fa n'a ba neni o bɛ kɛ hijabu ye ka don a n'o tɔɔrɔ cɛ Allahu akbar wulibali Allahu akbar n'a y'o faamu dɔrɔn a bɛɛ bɛ lafiya o bɛ kɛ ala ka n'u fara an na amin amin ala sɔn n'u fara an na o y'an binnen de ye wallahi e bɛ sanfɛ e ko mɔgɔw ka n'u kun jan e t'i jigin i bɛ jigin o ye tiɲɛ ye jira a wulibali ye dɛ o ye yɛlɛmabali n'i yɛlɛnna sanfɛ dugumamaw b'aw kun jan dɛ n'i ko kun kana jan i bɛ jigin siga t'o la wa anw t'i jigin an bɛ to yen a y'a kun jan subhanallah la ilaha illallah zamzami Allahu akbar o tuma na n bɛ fɛ k'a fɔ a ye dɔrɔn a ka sabali Allahu akbar a ka amina a ka muɲu a ka ala wele Allahu akbar a ka ala wele foyi tɛ tiɲɛ ye ka tɛmɛ jɔn ni ala cɛ kan Allahu akbar a ye ala wele a ka baaraw kɛ an ka taa dɔrɔn Allahu akbar ka di kɔfilɛ dɛ ayi Shafi ko
ko jugu kumakan ko gabakuru de don ko n'u y'a keru kana k'i bi yɛlɛ k'i jɔ a kan i bi kɔrɔta ko nka n'i y'a da i kun k'a bi kari i bi jigin siga t'o la Allahu akbar an ka yɛlɛ k'an jɔ a kan an kana a dan kun ayi an t'a dan kun min ka jugu karamɔgɔ ko la ko ala ko ta dɔ nana ko nkalon dɔ kana ni dalu wɛrɛ min b'a wuli a bɛ fɔ o de ma saya ka kuso ye Allahu akbar mais faneni baneni fagali non i ma se ayi i ma se nɛnikɛla e ma se Allahu akbar o cɛ min ko k'a faga e ma se anw ye diinɛ de lase n'i ko i b'anw faga i b'an faga ni diinɛ de ye Allahu akbar zamzamiyu Allahu akbar Aïdara Allahu akbar n bɛ fɛ ka min fɔ don o don an ka sigiw la an tɛ kuma foyi kan silamɛya yɛrɛ kɔ siga t'o la o don parce que silamɛya in a tununa tiɲɛ Aïdara o tɛ ne ka kuma ye dɛ Ahmadu bunu Hanbali de y'a fɔ Allahu akbar sunamɔgɔw k'u bi cɛ min nɔfɛ ko Ahmadu bunu Hanbali u k'u b'a nɔfɛ mais ne ma da la u t'a nɔfɛ 100% na dɛ an yɛrɛ b'a nɔfɛ a n'anw ka ko dɔw bɛ taa tuma dɔw la an bɛ jɛngɛ dɔɔni ale ko juma dɔ la a bɛ k'a ka silamɛw seli misiri kɔnɔ a bɛ kutuba la a bɛ k'a ka kutuba kɛ a kasira fo ka sanga jan kɛ a t'a dɔn a bɛ min fɔ a hakili nana seli bannen u gɛrɛla a la ko mun kun bɛ yen a ko ɲɛ bɛ an jogo la an ka mɔgɔw cogoya la a ko hakili jiginna ala kira ka hadisa dɔ de u k'o ye hadisa jumɛn ye a ko kira y'a fɔ kisi ni nɛɛma b'a ma a ko a ti mɛn yɛrɛ ko waati dɔ bɛ na ko mɔgɔ bɛ seli daminɛ kabini i si ka fin fo ka t'i si bɛɛ jɛ seli la ko ala tɛ arakan kelen minɛ ko a ka mɔgɔw kana siga dɛ ko bi don Ahmadu bunu Hanbali a ko a kana siga dɛ ko bi de don Ahmadu bunu Hanbali ye nin fɔ o san joli ye nin ye san 1000 ni kɔ la ilaha illallah ko in banna n ye nin f'i ye siɲɛ caman Seydina Umaru ani kira sigilen kisi nɛɛma b'a ma kira y'i bolo da Umaru kamankun kan a ko i b'a dɔn silamɛya in bɛna halaki ka kɛ cogo min na a ko ala ni kira de b'a dɔn ne t'a dɔn a ko wa silamɛya ye étage de ye ko Umaru a étage bɛɛ bɛ kari k'a ban pewu ala ye kira ci wallahi ala ka kira don ayi bi ma k'a ɲɛna o bi ma k'a ɲɛna a ko silamɛya étage a bɛɛ bɛ kari a bɛɛ bɛ bin a ko i b'a dɔn a tɔ min bɛ to mɔgɔw bolo Umaru ko ala ni kira de b'a dɔn a ko a tɔ tɛ to foyi y'u bolo seli kɔ a bannen kɔ ko foyi tɛ t'u bolo seli kɔ o de la Seydina Umaru ni maa kun tɛ ɲɛ seli la ko n ko seli donna ta a bɔra ta Umaru de y'a fɔ ne m'a fɔ Seydina Umaru ko fo k'i sa i kana da maa si la ko silamɛ don ko a b'i seli ayi k'a fɔ karisa ye silamɛ ye parce que a b'i seli karisa ka ɲi a b'i sun ko n'i y'o kɛ i bina kɔlɔn kɔnɔ o ko Umaru ma o tuma na an bɛ da mɔgɔ ka silamɛya la cogo di a ko a jogo n'a ko n ko a b'a kɛ wa n'i dara la a bɛ danaya dafa wa a ti maa janfa wa ko da cɛ la o kuma ko mɛ misiri kɔnɔ ko i ka t'i ci fɛ manil fart manil muhi manil nasir manil kafi manil wahab manil wadud wahid la ilaha illa muhammad rasulullah
e y'a faamu a faamura mais u y'a bɛɛ da ne kunna u tɛ sɔn ka Umaru tɔgɔ fɔ u bɛ ne de tɔgɔ fɔ nin ye Umaru ka kuma ye ko i kana da maa si la ni seli ye ko silamɛ don t'i ci fɛ nkalon fi ko i k'a jogo lajɛ tiɲɛ Alahu Akibar Aïdara o de la dɔnnibaaw ko seli bi kɛ misiri de kɔnɔ tiɲɛ ko mais seli t'i jɔ misiri kɔnɔ Alahu Akibar n'i ye kuranɛ lajɛ Ala t'a fɔ yɔrɔ si ko a ye seli ayi kuranɛ o ma se b'a la o a ye seli tɛ yen a ye seli jɔ de bɛ yen Alahu Akibar aqimu salata a ye seli jɔ Alahu Akibar Aïdara mais dɔnnibaaw ko seli t'i jɔ misiri kɔnɔ Alahu Akibar nkalon don ko seli bi kɛ misiri de kɔnɔ Alahu Akibar u y'u ɲininka o tuma na ni seli ma kɛ ni seli kɛra misiri kɔnɔ o tuma na seli bi jɔ cogo di voilà a ko a bɛ seli jɔ cogo dɔn ko cɛ kelen kɔ ka silamɛw bila taa nɔfɛ commerce la k'a lajɛ Alahu Akibar taa ka baarakɛyɔrɔ la i k'a ka baara kɛcogo lajɛ ani mɔgɔw cɛ lajɛ Alahu Akibar a bɛ layidu minnu ta k'o lajɛ n'o bɛ dafa Alahu Akibar a lajɛ n'a bɛ min fɔ ni tiɲɛ don sigei ko o de la i bɛ sɔrɔ k'a dɔn k'a ye seli jɔ Alahu Akibar la Aïdara ilaha illallah Muhammad Rasulullah a t'i yɛlɛma o ne y'a fɔ aw ye kuranɛ ye jiginni daminɛ nafiki tɔgɔ ma se bɛ kuranɛ kɔnɔ ayi Alahu Akibar mais Ala ye seli faridaya don min na seli dilen kɔ silamɛw ma de nafiki tɔgɔ nana kuranɛ kɔnɔ nafiki Alahu Akibar Alahu Akibar a y'a janto a yɛrɛ la inshallah a kana foyi ye diinɛ in na min b'a nege bɔ a la n'i ye fɛn o fɛn ye silamɛya la min b'a nege bɔ i la nkalon don Alahu Akibar a nana anw de kama mɔgɔw Alahu Akibar do o la silamɛya tɛ se ka na ni foyi ye min bɛ kɛ mɔgɔw jugu ye nkalon don Alahu Akibar o tɛ kɛ silamɛya ma labato de siga t'o la silamɛya y'an bila mun na a bɛ kuma ninnu faamu wallahi a ye kuma ninnu faamu silamɛya y'an bila mun na ladiriya Alahu Akibar tilennenya tiɲɛ kɛ maa wɛrɛ fɛ tiɲɛ a bɛ diinɛ na a tɛ diinɛ na t'a la ayi Alahu Akibar Seydina Ali karamallahu wajaha belebele a delila ka ɲumanya dɔ kɛ ka tilali kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ a ye silamɛw sɔn tiɲɛ a ye kerecɛnw sɔn a ye musirikuw sɔn Alahu Akibar dɔw y'a ɲininka ko Ali nin ye jumɛn ye a k'u ma ko i y'a di minnu ma ninnu tɛ silamɛ ye Alahu Akibar a ko subhanallah Alahu Akibar a ko akhun laka fi din aw nazirun laka fil khalqi sigei abali Alahu Akibar a ko a ye ɲumanya kɛ fan bɛɛ fɛ a ti pɛridi i y'a di min ma n'i balima tɛ silamɛya la i balima don an fa adamadenya la tiɲɛ siga t'o la Alahu Akibar an fa adamadenya i balima don o la Alahu Akibar o ye wulibali Aïdara Alahu Akibar mais an yɛrɛw nana diinɛ yɛlɛmɛ yan hali selila dama tɛ ɲɔgɔn fɛ ayi selila dama tɛ ɲɔgɔn fɛ e hakili bɛ jigin wahabiyaw ni wahandaw na o dama tɛ dɛ hali an yɛrɛ dama u ka débat caman bɛ ne bolo yan sunamɔgɔ dɔ b'a karamɔgɔba dɔ b'a fɔ n ko o yɔrɔ bɛɛ suna karamɔgɔ wɛrɛ bɛ na ko nkalon don Alahu Akibar o makitaw min bɛ ne bolo a bɛ 100 bɔ tiɲɛ siga t'o la u yɛrɛ kɛtɔ ka ɲɔgɔn gosi Alahu Akibar hali u bɛɛ bɛ fan kelen u tɛ kan kelen fɔ Alahu Akibar u ye diinɛ yɛlɛmɛ k'a kɛ juguya juguya fin siga hasidiya ɲɛngoya tiɲɛ ne ti maa wɛrɛ fɛ ayi diinɛ yɛlɛmɛna k'a k'o ye mais ni aw k'a miiriba nin ni alakira sɔrɔla silam n'a kun nana ni diinɛ ye nin cogoya in na wallahi ala kun ti maga minɛ jango yɔrɔ wɛrɛ ayi siga t'o la se jumɛn bɛ kira ye hali muso furu nafolo a ma sɔrɔ u bolo Alahu Akibar
Sayyidatu Khadija de y'a yɛrɛ d'a ma ka tila k'a ka nafolo sara ji jukɔrɔ Allahu akbar n b'i yɛrɛ d'i ma Allahu akbar o tigi bɛ se ka maa fa neni ayi a tɛ se o bɛ se ka maa ba neni ayi la Allahu akbar a ye mɔgɔw mara de wallahi ka bɛɛ bonya tiɲɛ ka bɛɛ to i ka hakɛ la nka ka Ala ka tiɲɛ fɔ hali n'o ma bɛn min ma tiɲɛ siga t'o la a kɛra ten o de la n'i ye kuranɛ lajɛ kafiriw de tun bɛ kɛ ka kira ka so fa Allahu akbar ani u bɛna koori ta k'u b'a filɛ ni ɲɛ yɛrɛ ye n'u tɛ fɛ k'a ta n'u ɲɛ yɛrɛ ye k'a tunu ɲɛjugu filɛli tiɲɛ a dɔw tun b'o d'a kan mɛ a y'u bisimila a t'u gɛn tiɲɛ siga t'a la ka Ala ta fɔ Allahu akbar fo dusukun sɛbɛsɛbɛ o y'a faamu tiɲɛ diinɛ nana tan de hinɛ ni makari Allahu akbar a mana ni bamuru ye dɛ n y'o layidu t'aw ye ni ne ko aw ma diinɛ na n ko a kana siga dɛ n galenna Ala la o b'a sɔrɔ an y'a fɛngɛ bɔ a la a ɲaga fɔlɔ bɔ a la ka tila k'a bunde ka tila k'a tɛntɛn ni mugu tɛmɛ ye ka ɲɛɲɛ bɔ a la ka sɔrɔ k'a fɔ subhanallah la ilaha illallah ikra Allahu akbar manamanakanw cayara yan ko jihadi jihadi mɛ an y'o de f'u ye wallahi u ka maa kelen fɔ dɔrɔn kira ye maa min diyagoya ko a ka kɛ silamɛ Allahu akbar n ko n'o sɔrɔla ne bɛ bɔ silamɛya la tiɲɛ siga t'a la a sɔrɔla wa ayi a ma sɔrɔ hali sini a sɔrɔla ayi a ma sɔrɔ u bɛ k'a ɲini u ye sinjiw tigɛ yan ka balimayaw fara ka furuw sa Allahu akbar ka kogo jɔ sinjiw ni ɲɔgɔn cɛ Sigei! ko i bolo minɛ i bolo jigin Allahu akbar a san 40 ye nin ye ne ye wele da kɛra ni Alakira ko yɔrɔ min na ko mɔgɔw k'u bolo minɛ bil amri n bɛ fɛ k'a yɔrɔ ye n ti wajuli kɛ bilen yanni n ka sa tiɲɛ Allahu akbar san 40 tiɲɛ siga t'a la a yɔrɔ yera wa ayi a ma ye Allahu akbar ajira wallahi a ma ye ni an ko a ma diinɛ na a kana ɲininkali kɛ bilen Allahu akbar o tiɲɛ n ko kalan de don f'i ka kalan a ye san joli kɛ Makan Allahu akbar Makan ala ma san kelen kɛ yan Allahu akbar o tiɲɛ ni diinɛ sirila dɔɔnin na Ala b'a fɔ an bɛ ka kɛ silamɛ ye ayi a t'o fɔ f'i ka arabukan mɛn n'o tɛ i ti kɛ silamɛ ye Ala dun ko an bɛɛ ka kɛ silamɛ ye o tuma an bɛɛ bɛ se ka taa arabukan kalan nkalonfin wulibali Allahu akbar ajira fara walimuso la i bɛ taa san joli kɛ kalan na ayi o tɛ kalanko ye i bangebaaw bonya san joli i b'o kɛ kalan na ayi o tɛ kalanko ye i ka feere kɛ laadiriya la tile i musow ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ san joli Allahu akbar o tɛ sanko ye i ka sinji tugu i bɛ san joli kɛ kalan na silamɛya ye fɛn dɔɔnin ye a sirilen bɛ a dɔnbaa k'a f'i ye i don dɔ takisi kɔnɔ a b'a bɛɛ f'i ye k'a bɔ i b'i ka takisi ta sofɛrikɛ t'i kɔrɔtɔ ayi Allahu akbar ne an jɔra kunfinw tɔrɔnbɛli kan Allahu akbar alhamdulilahi wa sallallahu ala ashrafil mursalin Allahu akbar ajira o ka jugu kunfin ma dɛ ala mina sabi ala bɔra Makan kana ni mun ye Allahu akbar k'a ɲɛfɔ seli fana ye jɔko 4 ye dɔ fara l'o kan ye ayi o ma yɛlɛma lazara ye 4 ye dɔ fara l'a kan ayi o ma yɛlɛma fitiri ye 3 ye dɔ fara l'o kan ayi o b'a nɔ la sɔgɔmada seli arakan 2 dɔ fara l'a kan ayi o b'a nɔ la o tuma na aw dun ko a kalanna a nana ni mun ye foyi Allahu akbar diinɛ in kɔni bi yan o y'a sɔrɔ a ma taa kalan fɔlɔ Allahu akbar wulibali n bɛ fɛ ka min fɔ a ye n ye layidu ta niw bɛ Ala de bolo si bɛ Ala de bolo siga t'o la n'Ala y'an si jɔ ka denkundi kɔnɔ kira yɛrɛ ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ a ye kɛlɛ joli kɛ Allahu akbar ajira mɔgɔ joli tora a la kafiriw la mɔgɔ joli tora a la silamɛw la Allahu akbar kira ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ a yɛrɛ tun bɛ min na o a ye délégation wuli min na o ni Ala sɔnna denkundi su n bɛna fɔ ye k'a ban a tɛ se ka yɛlɛmɛ fɔ ayi Allahu akbar o ye yɛlɛmabali ye ajira Allahu akbar bali n bɛ fɛ ka min fɔ ye anw ka diinɛ hinɛ diinɛ de o don don Allahu akbar fanga tɛ ayi o tɛ i faw nenini tɛ a n'o ka jan i baw dɔgɔyali tɛ Allahu akbar
ka kɛ bɛɛ fɛ tiɲɛ a ye silamɛya nacogo lajɛ Mali la kɛ Allahu Akbar a y'a fɔ a ye Mali dugu dɔ fɔ ɔhɔ ko Bamuru tara ye de ko pour que silamɛya ka don a y'a dugu dɔ fɔ Allahu Akbar silamɛya donna Mali kɔnɔ yan ɔhɔ kabini Alakira ka sahaba dɔw balolen don Allahu Akbar Allahu Akbar mais a ma don ni bere commerçants nana n'a ye ɔhɔ julaw nana n'a ye tiɲɛ a nana sira wɛrɛw fɛ tiɲɛ a nana sira wɛrɛw fɛ Allahu Akbar mais o sira in bɛɛ ɔhɔ a donna Mali kɔnɔ yan ni kanu de ye Allahu Akbar morikɛ bɛ taa kafiri bolisɔn dugu la silamɛ kelen tɛ yen misiri ma deli ka jɔ yen ayi a ma jɔ karamɔgɔkɛ bɛ na a bɛna jigin jeni fɛ yen bolisɔnna dɔ Allahu Akbar o b'a loger bɛ kɛ aw ye mɔriw ye ko aw t'anw ka sogo dun dɛ bamanankɛ bɛ na ni sɛ ye morikɛ yɛrɛ t'i ta kan tigɛ tiɲɛ o bɛ kɛ ni morikɛ ni bere nalen kun don a bɛ siyɔrɔ sɔrɔ ayi a t'a sɔrɔ u b'a kun ci tiɲɛ siga t'o la a dira Allahu Akbar bamananw de ye mɔgɔw bisimila yan silamɛw kɔni Allahu Akbar kɛnɛ kan k'u ka to d'u ma k'u ka ji d'u ma ka sɛ d'u ma ka saga d'u ma ka so d'u ma a ye yɛlɛ nin kan i ka t'i ka ci lase n kɔni tɛ don aw ta la nka sokɛ minɛ i n'o k'i taama n'a ye bolisɔnnaw y'o kɛ karamɔgɔw ye yan tiɲɛ Allahu Akbar o kɛra Allahu Akbar u y'o kɛ karamɔgɔw ye yan o kɛra Allahu Akbar n tɛ dugu tɔgɔ fɔ o n'anw ka dugu yɛrɛ man jan siga bamanan dugu don tiɲɛ kɔmɔ bɛ bɔ boli bɛ sɔn fɛn bɛɛ bɛ yen Allahu Akbar mais bonyaba tora u n'an ka du cɛ tiɲɛ n'u nana u bɛna jigin anw de fɛ yen tiɲɛ an faw n'an mɔkɛw fɛ yen Allahu Akbar u b'u bisimila u n'u ka bamananya tiɲɛ dunan k'an ka bonya cogo min na u b'u seko k'u ye tiɲɛ o bɛ kɛ Allahu Akbar u bɛ kuma u fɛ Allahu Akbar fo ala nana sɔn u yɛrɛ ni nana fɛn minɛ siga u nana ko a bɛ kɛ di tuubiba cayara ko tuma na a y'a lajɛ a ka misiri jɔ Allahu Akbar u k'u bɛn'o jɔ ko mɛ yann'o cɛ ko comme mɔgɔ caman tuubira u bɛ fɛ ka selikɛnɛ sigi u nana fɔ an fa kɔrɔbaw ye ko a ye mɔgɔ di min bɛna an seli selikɛnɛ na a dɔw ne fa de taar'u seli Allahu Akbar ajira selikɛnɛ na siga t'a la Allahu Akbar mais a dugu kɔnɔ bi kafiri kelen tɛ yen fo n'a kɛra laadala kafiriya ye Allahu Akbar ayiwa n kɔrɔkɛ ko hali laadala kafiri tɛ yen siga t'o la o tɛ yen komi ale b'u kɛrɛfɛ ye ale ko hali laadala kafiri t'u fɛ yen ayi o tɛ yen munna n bɛ fɛ k'a fɔ ye silamɛya nana ni hɛrɛ de ye a mana ni joli bɔn ye dɛ ayi o ma kɛ a mana ni dangadenya ye silamɛya b'o kɔnturu la Allahu Akbar kafiri ka fisa dangaden ye siga t'a la ayi seli tɛ dɛ k'a ka dugu alimami ye kira ko n'a ka di dangaden ye a ka seli n'a ka da ye a ka ɲuman kɛ ko a k'a dɔn dangaden jɔyɔrɔ si tɛ lahara ala bolo siga bani seliko kuma b'o la ayi seliko kuma t'o la dangaden ye fu ye Allahu Akbar a y'a bangebaaw bonya y'a fɔ mɔgɔ min ka kɔrɔ ye a ka bonya d'a ma ala b'i yɛrɛ bonya siga t'a la n y'a fɔ denmisɛnw ye o don nisɔndiyar'u ka jaabi la mais c'est pas la peine même Allahu Akbar parce que an bɛ se ka diinɛ fɛn bɛɛ jaabi mais mawuludu bɛ bɛn mawuludu tɛ bɛn ne fɛ an ka denmisɛnw kana nin jaabi yɛrɛ Allahu Akbar mawuludu yɛrɛ b'o jaabi o bɛ kɛnɛ kan a kana jaabi Allahu Akbar mawuludu b'a jaabi a jaabira mɔgɔ bɛ sɛbɛko de jaabi sɛbɛko Allahu Akbar mɔgɔ bɛ sɛbɛko de jaabi n'o tɛ mawuludu tɛ bɛn maa b'o jaabi wa n'i y'o mɛn dɔrɔn i b'i yɛlɛ ka taa n'i yɛrɛ ye Allahu Akbar o ye tiɲɛ yɛlɛko de don Allahu Akbar an karamɔgɔ dɔ bɛ arabu jamana dɔ la a murutilenba don a ye muruden bi da ye ala ma kira m'a kɛ abubakari m'a kɛ abubakari umar olu m'a kɛ olu ma min kɛ o tɛ kɛ diinɛ na o bɛ kɛ mikoro tun bɛ abubakari bolo misiri kɔnɔ ayi o ma kɛ Allahu Akbar o kun tɛ yen o kun tɛ yen o b'anw bolo yan a dun b'a fɔ abubakari m'o kɛ o dun bɛ misiri kɔnɔ dɛ Allahu Akbar ajira tapi fɛnsɛnna anw ka misiriw kɔnɔ abubakari ye tapi fɛnsɛn misiri kɔnɔ o ma kɛ a ye dɛbɛ fɛnsɛn o ma kɛ
Abubakar ala kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam fo ka taa seki ala ma dɛbɛ ma da ka misiri kɔnɔ bɛlɛ de bɛ Allahu akbar bɛlɛ Allahu akbar a bɛ seli o de kan Allahu akbar kira kɔfɛ dun Abubakar balola ten u bɛ seli bɛlɛ de kan Umaru selila bɛlɛ de kan Usman selila bɛlɛ de kan Sidina Ali selila bɛlɛ de kan Allahu akbar Umaru ma nin kɛ Ali ma nin kɛ a y'a pan a y'o fɔ mawuludu de ma mais an m'o fɔ a ka tapiw fɛn zɔtɔ misiri kɔnɔ ayi u m'o fɔ Allahu akbar Alimami Maliki ye mɔgɔ minɛ k'a don kaso la ko munna a nana ni tapi ye k'o da misiri kɔnɔ ka seli Allahu akbar u nana fɔ Alimami Maliki ye ko karisa bɛ ka seli misiri kɔnɔ k'a kɛn bɛ ka dɛbɛni da dɛ Alimami Maliki ko dɛbɛ da Alakira ka misiri kɔnɔ o k'a kɛn bɛ ka dɛbɛni da Allahu akbar ko a y'a minɛ a ka taa datugu u ko Alimami Maliki ko karisa don koyi a ko maa ti bonya anw bolo kira ye kira ma min k'a ka misiri kɔnɔ a ti kɛ yan a y'a minɛ a ka datugu Allahu akbar ajira a y'u ɲininka u tulo b'o la Allahu akbar a bani wallahi u tulo b'a la mais anw y'an da fɛnsɛ dɛ o kɛra Umaru ma fɛn dɔ kɛ o bi kɛ hali kira ma fɛn dɔ kɛ o kɛra kira ɲɛna Allahu akbar kira sallallahu alaihi wasallam a ka sanayɛlɛ la a ko a ye senga dɔ mɛn a ɲɛfɛ Allahu akbar a y'i teliya senga in nɔfɛ senga in bɛ taa laban tuma min na a y'a sɔrɔ jɔn Bilali don Allahu akbar a ko Bilali e ka ne yɛrɛ kɔn yan a ko o kɛra koyi Ala y'o kɛ Allahu akbar tuma min na kira nana a ye Bilali wele a ko n b'i ma ni Ala ye i bɛ mun kɛ Ala ye gundu la Allahu akbar a ko ne ka fɛn kɛ e yɛrɛ m'an bila min na i y'an bila min na ne b'o de kɛ nka n ka laada kɔni na n ye ko dɔ ta n yɛrɛ ye diinɛ na n don o don ɲɛgɛn na ni n bɔra n bɛ seliji ta ka arakan fila seli c'est à dire a bɛ hakɛ to hali n'a ye sugunɛ kɛ k'a fɔ n ye sugunɛ kɛ yɔrɔ saniya tɛ dɛ a bɛ seliji de ta ka arakan fila seli kira ko nin de don mais kira y'o fɔ a ye wa Abubakar y'o fɔ a ye wa Umaru de ko a k'o kɛ wa a jaabi maa bɛ ko dɔ kɛ diinɛ na kira m'i bila o la kira yɛrɛ ɲɛnama ɲɛna siga t'a la Kulubali Allahu akbar a bani an ka walanda tɛ nin kan wallahi an ka walada bɛ min kan k'aw lafaamu silamɛya tiɲɛ na n'an sara don min na aw ni ne kira ɲɛ kɔrɔ a taara ka min to a k'a dɔn ko a minɛna cɛw fɛ yan ko musow y'a minɛ Allahu akbar ajira Allahu akbar ko anw b'a dɔn a mana ni mɔgɔ faga ye o ma kɛ a mana ni joli bɔn ye o ma kɛ a mana ni sinji fara ye a mana ni balimaya fara ye Allahu akbar ko an b'o dɔn siga t'o la ajira anw b'a dɔn ko silamɛya t'o ye Allahu akbar o don n'an mago ɲini de kama n'o tɛ anw b'a dɔn la ikraha fi din o jiginna sababu min na kerecɛn dɔ de tun bɛ yen a denkɛ fila ye kerecɛnw don kira nalen Madina cɛkɔrɔba in tuubira se b'u ye quoi kira ye kuma o fɔ a ye a ko ne y'a faamu a ko nka n denkɛ fila voyagelen don u bɛ sira fɛ n'u nana u bɛna don silamɛya la kira ko baasi t'a la cɛkɔrɔba taara a denkɛ fila nana a ko a y'a labɛn o ko buwa mun bɛ yen a ko non a bɛ taa don silamɛya la o ko buwa silamɛya yɛrɛ la ko e y'a faamu cogo min na aw m'a faamu ten dɛ i t'an dɔn an da in na e ko a ti to a la dɛ a bɛ tuubi de parce que ne ti sɔn n denw ka jɛni n yɛrɛ ɲɛna a bɛ taa don silamɛya de la u ko buwa anw ma silamɛya in faamu fɔlɔ dɛ a ko a bɛna faamu a bɛ don a ye wuli a y'a denw tɔ don a ɲɛ o y'a sɔrɔ bonya bɛ yen Allahu akbar ajira Allahu akbar abani cɛpɔr Allahu akbar dangaden de ye fu Allahu akbar y'a fɔ a y'a bangebaaw bonya hali n'a salen don taa kaburu la i ka fɛn bɛɛ fɔ Ala ye Allahu akbar
aya jano ngapmana de inshallah aya bangbo bunya de ni bangba dogari bulu ka ko bana Allahu akbar ka ko bana Allahu akbar angara mo aya devla to do anye ama be de o ma me fa ko ayi wuli la Allahu akbar unana kira rasul sallallahu alaihi wasallam ako kira ma sallallahu alaihi wasallam nde unana ufle ubido islamiyya la la ikraha fi din Allahu akbar ma ti karaba islamiyya la qur'ane de koti ni ma mi yo soso sa afo ko kafiri mo ma qur'ane aya kele soso itugule kafiri sigatala libali amma dinati ma jakuya do atodo ati ma forcer ati bi ma Allahu akbar ngo nyele du de disa e do ke sa ni shi soro ka dengundi do soro aw bina kira ka gazawatu me abina ka saraya me abina do mingera Allahu akbar ala kasbi idrak Allahu akbar amin denu no sigile kira kuma ko abe chugodi ko aw bi do ko kira ma tiere la on ma fam folo Allahu akbar ma fam folo Allahu akbar fa ko ma fam ko am fa anya fu ya ma fam on be dola ka fa ko abi kuma kira ko la imunyu Allahu akbar imunyu jibril na li chun kira ka ko ala ko ka fu ye la ikraha fi din ko ma ti karaba ka keslame libali Allahu akbar me ko fa ngani aya e faseli abo qur'ane kono Allahu akbar nyingelaya ine baliya shinji tige wango de do akon Allahu akbar la ikraha fi din Allahu akbar ma ti karaba ka do dinena ala ka maka mindo atise ka yelema mbi fe ka mufo mo tise ka karaba ka do dusukuna kola islamiyya ye dusukuna kodi ni ye mɔgɔ bere ta ka muru ta ka marifata kafiri fɛ ko fo a ka kɛ silamɛ ye a siranni ye se t'a ye ni i ye min fɔ a b'o de fɔ ni seli waati sera i ko wuli ka seli se b'a ye wa a bɛ wuli ka seli kɛ a b'a te turu ka wuli mais est-ce que a kɛra silamɛ ye a siranni ye de mais dusukun in ma sɔn dɛ o kumana maa tɛ se ka karaba ka don foyi la min bɛ baara kɛ dusukun na dusukun bɛ nɛgɛn de tiɲɛ de bɛ yira dusukun na n'a y'a faamu a b'a minɛ mais n'a m'a faamu a bɛ kɛ nafigi ye kira ko cɛkɔrɔba ma maa ti diyagoya ka don silamɛya la dɛ i n'i denw ka taa n'u y'a faamu tuma min na o don u taara a ko kira ma o kumana n bɛ n denw b'u mara a ko i b'u mara ka n'u gɛn i denw de don i denw de don la ilaha illallah Muhammad rasulullah aidra o kɔfɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam ani sahabaw sigilen don don dɔ la a bɛ ka masala u fɛ ka ala ɲɛ f'u ye ka diɲɛlatigɛ ɲɛ f'u ye ne y'o de fɔ silamɛya nakun bɛɛ de ye an ka balo hɛrɛ la yan ni min da kɛ ko ɲɛna o bɛ taa sara wɛrɛ t'a la ka sɔrɔ i ta sara ta yan i ye sara ta yan maa o maa kɛra silamɛ i b'a sara ta yan de i ye ɲumanya hakɛ min kɛ o sara wɛrɛ bɛ taa d'i ma kaburu kɔnɔ a lajɛ kɛ n'ala ko an kana jɛnɛya kɛ an kana surunya jɛnɛya la e sɔnna ka jɛnɛya dabila e ko ne ti jɛnɛya kɛ ne ko sida min bɔra o e senna k'a la wa e ma don alijinɛ kɔnɔ yan ne ko i ni muso ja o ja a fɔ 1000 minɛ 2000 minɛ 400 minɛ o t'a la n'i ka wari ni tori i kunna a tini i ka nasɔngɔ dafa o kumana ni mɔgɔ bɔra wari jugu la i yɛrɛ de b'a tɔnɔ sɔrɔ yan e yɛrɛ de b'a hɛrɛ sɔrɔ yan silamɛya ye nin de ye silamɛya ye nin de ye k'a dilan ka ɲɛ yan diɲɛ na yan i bɛ taa sara sɔrɔ la
ala y'o de fɔ wa man khafa maqama rabbih jannatan ko maa o maa mana sira ala ɲɛ ka ala jɔyɔrɔ kɔlɔsi ko alijinɛ fila de bɛ yen diɲɛ alijinɛ ani lahara alijinɛ siga t'a la silamɛ ɲuman bɛɛ bɛ diɲɛ alijinɛ de kɔnɔ siga t'a la an b'a la Allahu akbar diɲɛ alijinɛ kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn kanu ansaruw filɛ o kɛnɛ kan u bɛ ka ɲɔgɔn kanu u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ wallahi u bɛ dekun wuli dɔ jɛnna miliyɔn joli kɔ ka ca dɛ ne ka anniversaire la ɲinɛ miliyɔn joli a bɛ ansaruw la ko ne yafara kɔ Allahu akbar o caman Allahu akbar Allahu akbar ka du mumɛ ta k'a di loyer ma wallahi sosara ma sɔrɔ a bolo a nana loyer jatigɛra a ko i hakili sigi Allahu akbar a ko Hayidara ka bangeni kama n ye du in ni i la i n'i ka denbaya siga t'a la Allahu akbar Allahu akbar a bɛ loyer a bɛ sunɔgɔ wa o don su a bɛ sunɔgɔ a tɛ sunɔgɔ wallahi wa a bɛ ɲɛjo min kɛ dɛ o de bɛ ala nisɔndiya Allahu akbar Zulibali n bɛ na o Allahu akbar anw ka diinɛ ye hinɛ diinɛ de ye makari don Tiɲɛ. ɲɔgɔn dɛmɛ don Tiɲɛ. unufu t'a la dansago t'a la sinji tigɛ t'a la balima fara t'a la dangadenya t'a la Allahu akbar Zulibali Allahu akbar kira sɔrɔ siran n y'a f'i ye a n'a ka sahabaw sigilen don a bɛ ka kuma u fɛ o b'o la su dɔ ɲunnen don dɔw bolo u bɛna tɛmɛ sira de kan ka taa ni su ye Allahu akbar kira ye su natɔ ye min kɛ sallallahu alaihi wasallam kira wulila k'a jɔ o kɛra min na sahaba bɛɛ wulila k'u jɔ su tɛmɛnen cɛ ko kira ma ko mais e wulila nin na cogo di n ko yahudiya su de don Allahu akbar yahudiya de su don kafiri su don kira dimina Allahu akbar fo ka ɲɛ bilen Allahu akbar a ko cɛ ma i bɛ nin fɔ cogo di i bɛ nin fɔ ka da mun kan Allahu akbar ni yahudiya su don an fa adamaden kɔni don siga t'o la Allahu akbar aw ka kira ye bɛɛ bonya wallahi a ye bɛɛ bonya ka diinɛ fana kan o kɛra a bɛ ala ka tiɲɛ de f'u ye n'i ma sɔn ala y'o fɔ ka ban man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wa ma rabbuka bizalamin lil abid Allahu akbar kuranabiya Hayidara faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur ni maa min n'a y'i ja kɛ silamɛ n'a y'i ja kɛ kafiri Allahu akbar foyi tɛ kira ka ci seli kɔ ma la rasuli ila albala Allahu akbar o don kira murutira a ko an fa adamaden don Allahu akbar mɔgɔ min hinɛna ka wuli k'i jɔ kafiri su ye kafiri ɲɛnɛma n'a ma dan sago o ka tɔɔrɔ bi s'a ma a tɛ s'o ma maa min ye su bonya o bɛ ɲɛnɛma to yen Allahu akbar Hayidara u nana diinɛ in de yɛlɛmɛ Allahu akbar an yɛrɛ juguya kɔrɔ min b'an ka sigidaw la an ka laada la bɛnzɔngɔniyaw an ka laada la hasidiyaw an ka laada la nin fa ye nin kɛ ne fa la an y'o de ta ka don diinɛ kɔnɔ o tuma na ne b'i sago kɛ nin na ni wajuli tɔgɔ ye Allahu akbar min ni fa n'a ba nin ni wajuli tɔgɔ ye Allahu akbar an ye diinɛ kɛ ten de Allahu akbar o don mɛ ka sɔrɔ ala ye min wajibi an silamɛw kan ala ko atiullaha wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu Allahu akbar wa tazhaba rihukum wasbiru inna allaha ma'a sabirin Allahu akbar suratu anfal do aya 46 Allahu akbar ayɔrɔ dɔ la ala ko cogo di wa atiullaha Allahu akbar silamɛw a ye tugu ala kɔ Allahu akbar ala ko min a y'a jija a k'a kɛ Allahu akbar wa rasuluhu ani n ka kira a ko a ka min kɛ a y'a kɛ Allahu akbar wala tanaza'u min gɛlɛya aw ma silamɛw a kana kɛlɛ dɛ a kana ɲɔgɔn kɛlɛ dɛ Allahu akbar la ilaha illallah Muhammad rasulullah Allahu akbar amin silamɛw a kana ɲɔgɔn kɛlɛ ni ala kumakan de ye tan a tigi a kana ɲɔgɔn kɛlɛ dɛ a ko n'a ye ɲɔgɔn kɛlɛ dun fatafshalu Allahu akbar a bi bi Allahu akbar a bi bi a bɛ pɛridi Allahu akbar n'aw fɔra ɲɔgɔn kɔ a bɛ pɛridi Allahu akbar o cɛ
ala de m'an bila nin na san ba kelen ni kɔ mais kaida jumɛn nana sisan diɲɛ kodɔn bɛɛ y'a ye silamɛya faamu cogo jugu ko n'an y'a to silamɛw ka bɛn ko u bɛ diɲɛ ci o tuma na diɲɛ bɛɛ bɛnn'a kan an k'an jija arabu minnu ni diinɛ in bɔra olu fɛ yen an ka arabuw kɔ don ɲɔgɔn ma fɔlɔ suraka si tɛ si fɛ suraka jamana in ɲɛ b'u la tan dɛ a si tɛ fɛ ka si ye parce que diɲɛ y'a ye n'u bɛnna diɲɛ bi ci parce que kunun tɛmɛna u ye kɛlɛ kɛ diɲɛ bɛɛ fɛ ko fo bɛɛ ka kɛ silamɛ ye diyagoya la ka ba tigɛ fɔ Europe ka Europe bɛɛ minɛ ka taa Faransi minɛ fo Poitiers hali sini juma misiri jɔlen do ye san 700 ni kɔ san 200 ni kɔ b'a la san 400, 5, 6, 7 u ye Espagne minɛ ka Espagne u ye san 600 ɲɔgɔn na kɛ Espagne bɛ silamɛw bolo astagfirullah oui o don sa kɛ an b'a fɔ silamɛw u taara jamana minɛ ni silamɛya tɔgɔ ye mais an bɛɛ b'a dɔn Aritogoro la an bɛɛ b'a filɛ filimu na Aritogoro la an bɛɛ b'a filɛ filimu na mais o filimu in filɛli mais sisan ko sera yɔrɔ dɔ la u ye diinɛ ko don a la Aritogoro lu fa wulila de ko sigiyɔrɔ t'u bolo an bɛ taa dugukolo dɔ ɲini k'an sigi an bɛ taa sigiyɔrɔ ɲini ala nan'u se min kɛ u ye fanga sɔrɔ Aritogoro li denkɛ dɔ bɛ yen ko Usman o de nana kɛ kɛlɛcɛ farin ye jama sɔrɔlen o tuma na a bɔra sigiyɔrɔ ɲini na u ye diinɛ tɔgɔ don a la ka sɔrɔ ka fagali daminɛ ka bɛɛ mara bɛɛ b'u ka mara kɔnɔ minnu ma sɔn olu ka diinɛ kun ka ɲi dɔɔnin minnu ma sɔn u b'a fɔ olu ka nisɔngɔ sara u ye Europe bɛɛ minɛ farajɛ jamana bɛɛ minɛ ten u taara Faransi yɛrɛ minɛ fɔ Poitiers mais mun kɛra u kɛlen k'o hɛrɛba sɔrɔ a sultan dɔw ta labanna mun na musow dɔrɔngolo de bɛ dɔ kɛ o sali b'a bolo yen u b'u min dulɔ la mun nana ni kabini ye muso 2 ni 3 ni 4 b'u kun jɔnmuso ka ca 100 ye ni min y'i diya don min na i bɛ t'o fɛ yen ni min y'i diya yɔrɔ min na i b'o wele damu nana bonya sinamuso b'a fɔ ne den de ka kan ni ɲɛmɔgɔya ye sinamuso dɔ in b'a fɔ ne den de ka kan ni ɲɛmɔgɔya ye o b'u t'o la muso yɛrɛ n'u denw n bɛ dabalijugu kɛ ka u fa faga ka bɔ ɲɛmɔgɔya la pour que u denw ka sigi a nana b'o la denw yɛrɛ dama bi ɲɔgɔn fa a ye ɲininkali kɛ Haruna Rashidi den 2 la Aminu ni Mamun k'a kɛra cogo di mais a bɛɛ ye mara kɛ ni diinɛ de tɔgɔ ye mais a denkɛ 2 Aminu ni Mamun u bɛɛ fa ye Haruna Rashidi de olu nana ɲɔgɔn faga ni min tora a la ala de b'a ni hakɛ dɔn a bɛɛ bɛ seli ko in ye dogolen de don fɛn dɔw bɛ yen an tɛ fɛ k'o fɔ kira nana ni min y'a yɛlɛmɛ yɛlɛmɛna tan de ɲɛmɔgɔya ɲini ni jɔyɔrɔ ɲini kan wa hali bi o fitinɛ kelen de bɛ yen fo an k'a mara fo an k'an sigi a kunna nin de bɛ yen hasbunallah amin ala ko a kana kɛlɛ ko fatafshalu silamɛw n'a fɔra ɲɔgɔn kɔ a bɛ pɛridi a bɛ bɔnɛ wa tazahaba rihukum a ka fanga bɛ ban n'i ye selila hakɛ lajɛ n'an bɛ ɲɔgɔn minɛ ɲɔgɔn bolo la an b'a fɔ mun ka kɛ ni ala t'i sɔn mais u y'an bɛɛ fara k'an bila ɲɔgɔn si tɛ si fɛ anw bɛɛ ko la ilaha illallah ko kuranɛ kelen kira kelen anw de ka jugu ɲɔgɔn ma ka tɛmɛ hali politiki mɔgɔw kan parce que diinɛ u y'a politiser islam politique an filɛ nin bɔnɛ de kɔnɔ a kana sɔn a kana sɔn politiki joli joli nana tuubi
chrétien joli nana tuubi o caman Allahu akbar parce que min fɔra u ko an tuubi yɔrɔ ye yan ye tiɲɛ wallahi nka n'i ye maa fa n'a ba neni ka kuma jugu bɛɛ fɔ a ma n'o bɛ tuubi fo n'o ma yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ n'o tɛ o bɛ diɲɛ ta kɔ dɛ siga t'o la a bɛ ja kɔ a ye hinɛ a ye makari mais ala ye kuma laban ni mun ye a ko wasbiru inna allaha ma'a sabirin Allahu akbar siga a ko n bɛ min gɛlɛya aw silamɛw ma nin ye ala de kumakan ye n tɛ hadisa ye dɛ tiɲɛ ala ko silamɛw a ye sabali Allahu akbar a ye sabali Allahu akbar a bɛna bugɔ a bɛna neni tiɲɛ dɔw bɛna faga yɛrɛ siga dɔw ka nafolo bɛna tiɲɛ dɔw denw bɛna sa Allahu akbar gɛlɛya bɛna dɔw ka sɛnɛkɛyɔrɔ sɔrɔ siga nka n bɛ min ɲini a fɛ a ye sabali Allahu akbar a ye to a kan siga a ye to a k'a kan a kana yɛlɛma Allahu akbar an bɛ hakɛ to dafalen ɲini aw fɛ ka kɛɲɛ ni waati cogoya ye ni ala ye si ni kɛnɛya di sigida wɛrɛ aw bɛ na ni laseli a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yan'o cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an kun bɛ don ɲuman na mazar sherifila kɔnɔna na ka bɛn septembre kalo tile 8 ma san 2025 o min bɛnna dugawukala min bɛ kɛ mawuludu dɔgɔkun kɔnɔna na mazar sherifila la o kɛnɛ kan an b'a ɲini ala fɛ duwawu minnu dunna ala k'a duwawu ninnu minɛ ka basigi don an ka jamana kɔnɔ ka hɛrɛ don a kɔnɔ duwawu kɛrɛnkɛrɛn an karamɔgɔ yɛrɛ ye ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ala k'a wasa ala k'a ɲinifɛn bɛɛ lajɛlen k'a ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen wa an yɛrɛ kun fana ala ka bɔda d'a ma ala k'an sutura ala kan'an labila an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw fɛn fɛn kun bɛ k'a lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan an bɛ duwawu kɛ ala ka sigida wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh كأنهم هربا أبدال أبرهات أو أسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي